Ambalmo Audignatma Abalamso Madame Sissé Ramata Sissoko anao batanti rakabo Atlanta États-Unis bi amna kuma she marakan me she muso be fanda chugumi nanye ni photo lage anye ba la ka fo she kono nugu chaman bi dumuni beta nugu min fe ane fan be bo nugu min fa ma fa ma ko fan nugu amino de kuma fo bi parce que amina yira ka fo fan yere be bo yoro jume fan be jigi chogo jume abeta yoro jume ka ke fan ye ka bo na ye ni lege aw nyeba la ka fo fan bo yoro ani nyegene sugune ke yoro ani desho be yoro min fe ulu be bo yoro kilin fan ba fo ko klowak ba to kana me baba kana ba fo ko fana yi ko dai aw nyeba la ka fo sanfe la ina fan asigiyoro be sanfe di anye cheche taket mami na yo video lage o fana anya yira ka fo che fana ka che a abe koyan fan ne fe do kokili ani ko fan kise abebe yoro kili shela et puis abele be jigi tubu do fama fama ko tule ka jigi do amno de kuma che de fo bi ni ye she kono na fonta inye bala ni ye bien yi ni ye mise kile yi maintenant wolo nugu ani nugu to inye bala ko couleur kilinte parce que wolo nugu ale be ko mi jema nugu yera be ko mo fimando doni ani nyebe fana ni kono nanga be che ani muso che ni she muso ukonna fen wolo yoro ka company ku gera nyokona anye bala ko che ni muso abe yoro do be mi kise ba kono obe jiginti yo do fe ka bo me muso ta anye bala ko yoro kilini do numambulu yanfan amba fo ko fambara be numambulu yanfan do la te kini bulu yanfan na alors que il va sentir ko cheta kini yanfan ni numa yanfan beta bi okoro ya yi ko kili be numan fe abe kini fe alors que fambara ade be numan drone fe ani anyaba la fana be ko be fan be le fe ndo kono ol ne fe ni be fan kilin ku me ka jigi ni tule in fe tubi in fe ka so ata fan sigi yoro la abe ko mi muso ka deme sigi yoro me muso kono ko mi uterus choya fan mara yoro sana ka bokenema ni nye wolo nugu de she muso la anyaba la fan kisa obe yanka ba le fe min ba kuma ma fama ko enfant dubilum obe jigi tule min fe ka jigi ale fana tule ntoko de ba yoro la amina yoro toko fo bon non be latin coundi magnum ismus ka jigi meta me kan ni fo na parce que aw chama ya fo kan tika kalanke anga kana mbe fa ka fo yi fendo bi mo yi dogotoro yi bagan marala nye bebe na maka be teke toko kilinyi wasa anga nyogon famia bamanangando wo buso kando wo tuwa kando wo shinwa kando toko do be abedi toko kile pour que anga nyogon famu ani nyogonche donc kalambi saka kika kana jamana wo jamana nate do nyina aka kana a jamana tsaka tanye abe geleya bade donia kera famille kama famille kera wasi ka ataka baraka nai o bara ne be nafanye ni ya donia soro ka ban ya soro shinwa kana ya soro buzo kana ya soro flaka na wa abe keleye parce que na donia bi kuna o yoro la onyeba la ka fo wolo nugu la fambara over abe goshi ya fa numambulu ya fan drone fe menta ovi dacte fana okoro ye tous les tout famba jigi et tubi min fe o fana be côté gauche drone la numa yoro dro menta amba don fana ni bagan to uta sesan ni fan chira ka bamba fama ko ovulation na bora bara do be to akofe furu do be to akofe mimi se ka bara yoro ka sheta la oti ani fana yoro do be she muso kono mi nani sheche jera ube ni sperm ku kono amba fama ko CG ni o bla kono abe mara yoro ndo kono wasa ka tli damaninke o ka soro si kisebe o amba fama ko spermatozoid o chama me wodo kono ami no fana kuma fo ni video la ni ye she muso ta ki be poulet de chair ke sisa yoro poulet de chair kono sak le bisabani duru tle binani bu kantike mais ni ye she ta mi me ke poule pondeuse mi me fanda iye abe kalo nani ke kasoro fuite ba la koroba do kalo duru na de la polo zebe mi soro ka bara damine farikolo kan ka jido bo amba fuma ko hormone o be jigi farikolo sanfe walsa ka fa farikolo ko fanda tumasira abe ko me bangeni tumasira afana muso jogo obi soro ka kala o ba to a fambara
o bi so ka bonya dɔɔni eni fana abe bonya ka kɛn dɔɔni ta parce que ni kɛn sugu dɔ tɛ sɛ muso fana na kɛn caman tɛ dɛ mais kɛn dɔɔni kan ka kala min b'a to a bɛ se ka fan da parce que fɛn dɔ de bɛ kɛn kɔnɔ an b'a fɔ fana ma ko hormone o fana bɛ jigi farikolo kan ka se ka fan da nɔgɔya n'i ye fan ta sisan fan dali ni sɛ bɛ fan da waati min n'a tɛ fan da waati min kelen tɛ n'a ka fan da waati ma se ou bien ni waati tɛmɛna a bɛ kɛ komi jɛmanu fan jɛman fitinin fitinin bɛ k'a kɔnɔ wa ni waati sera a bɛ fan da a bɛ kɛ fanw ye minnu bɛ kɛ komi nɛrɛmugumanw nin couleur cogoya jaune a bɛ kɛ komi u bɛ bonya u bɛ bɔ fitinin ka kɛ belebeleba ye mun de la fan da yɛrɛ bɛ daminɛ sɛ muso bara a bɛ daminɛ parce que ji dɔ de bɛ bɔ kunkolo zɛbɛn na an b'a fɔ o ma ko hormone min bɛ jigin farikolo kan a hormone fɔlɔ tɔgɔ ko estrogène a estrogène bɛ bɔ dumuni tulumafɛn dɔ la o kɔrɔ ye n'i bɛ dumuni di sɛ ma ni tulumafɛn t'a la a tɛ se ka fan da parce que tulumafɛn ale de bɛna kɛ hormone ye min bɛ jigin kunkolo zɛbɛn na k'a fɔ fan ye fan dali sera o de la n'an bɛ dumuni di sɛ ma tulumafɛn bɛ k'a la a b'a to fana a ka wolonugu bɛ bonya ani fana a b'a to fana sɛfan min bɛ bɔ fan in o yɔrɔw bɛ se ka kala fan jɛman ni jaune ninnu bɛɛ bɛ se ka k'a la a b'a to fana an bɛ dumuni min bɛ sɛ ma o de la an bɛ koki k'a la calcium o calcium de fana ni estrogène min ye hormone ye o b'a to o calcium ni o bɛ se ka nɔrɔ fan na ka se ka fan datugu même temps aussi progestérone o fana ye hormone wɛrɛ min fana bɛ bɔ o b'a to fan minnu kɔrɔbayala olu de bɛ progestérone bɔ o progestérone yɛrɛ kɔrɔ ye de wololi bangeli nɔgɔyali hormone yɛrɛ tɔgɔ y'o de pro kɔrɔ ye min bɛ fɛn nɔgɔya gestation kɔrɔ ye ka den wolo donc den wolo nɔgɔya yɛrɛ y'o ye o bɛ musow la bɛ baganw caman na donc muso ta la ale fan fɔlɔ ye fan min bɛ bonya min bɛna kɛ fan ye sini parce que fanw bɛ bonya ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ o de b'o bɔ a b'a to fana hormone wɛrɛw bɛ bɔ minnu bɛ baara kɛ ni fɛn wɛrɛ ka se ka jɛman min bɛ fan kɔnɔ ka se k'o bɔ hormone sabanan o ye androgène o fana farikolo kisɛ dɔ de b'o bolo an b'a fɔ ko cellule fécale o b'a to min bɛ kɛ o b'a to caractère secondaire o kɔrɔ muso jogo ou bien cɛ jogo bɛ bɔ sɛ la donc o b'a to par exemple turu min b'a k'olu ka bɔ o b'a to fana kolo kɔnɔna na an y'a fɔ n ko kolo nafa dɔ b'a la min tɛ k'a fɔ dɔrɔn sɛ k'i jɔ a kan calcium bɛ kolo kɔnɔ min bɛ bɔ kolo kɔnɔ ka taa fan datugu o de la n'an bɛ dumuni di sɛ muso ma an b'a d'a ma a ka fan da mais quantité dumuni hakɛ min bɛ k'a kɔnɔ o bɛɛ tɛ taa fan la o don calcium filɛ sisan a tilancɛ de bɛ taa fan na mais kolo fan calcium bɛ kolo kɔnɔ yɔrɔ min kolo calcium o de bɛ taa fan fana o tilancɛ bɛ kɛ fan ye o de kama dumuni min an b'a di sɛ ma an bɛ jateminɛ kɛ parce que dumuni de bɛ yɛlɛma ka kɛ buyo de bɛ yɛlɛma ka kɛ fan ye mais ta fan in fana bɛ bonya cogo de an y'a ye a fɔlɔ jɛmanw de don a bɛ tila ka kɛ jaune belebeleba ye ka tila ka kɛ jaune kɛɲɛma ka tila ka kɛ jaune belebeleba ye donc nɛrɛmuguma min an ɲɛ b'a la o de ye fan yɛrɛ ye donc fan min ye belebeleba ye o de bɛ da fɔlɔ filanan bɛ n'a kɔ donc don o don fan kelen bɛ bonya ka fitinin dɔ remplacer nin b'a yira k'a fɔ ni fan bɛ taa a bɛ taa dɔɔni de belebeleba bɛ bɔ fɔlɔ donc min bɛ bɔ sini an b'a fɔ o ma ko F1 o bɛ fan fɔlɔ fan filanan fan sabanan F3 F4 fan naaninan o kɔrɔ ye ni tile naani de kɛ fan naaninan in bɛ na don o don o bɛɛ bɛ kɛ parce que kunkolo zɛbɛn o de bɛ se ka ji dɔ bɔ an b'a fɔ o ma hormone min bɛ jigin fɛn dilanni wɛrɛ kan dilanni bɛ komi dɔrɔn hormone bara o fana bɛ dɔ wɛrɛ bɔ ka jigin ovaire la min ye fan bara ye ka jigin k'a fɔ ayiwa fan dali waati sera olu bɛ sɔrɔ ka progestérone ni estrogène ni androgène minnu bɔ olu bɛ hormone de minnu bɛ jigin fan bara in kɔnɔ ka sɔrɔ ka maga fan ninnu na ka se ka so fan ninnu ka se ka bonya nin ye fan bonyanen de ye a belebeleba o de bɛ da sini i b'a ye o bɛ taa fo 2 cm la donc fitininw bɛ tugu o kɔ sabanan bɛ tugu o kɔ mun de la ovidacte an b'a fɔ o ma ko fan tule an b'o fɔ mun na o ka baara ye mun de fɔlɔ infundibulum o y'a daminɛ o de bɛ fan bɛ bi o de kɔnɔ fɔlɔ komi lɛfɛ donc ale yɔrɔ de la ni cɛ ni muso jɛra CG an b'a fɔ o ma ko sperme o bɛ jigin nin fan tule in de fɛ ka yɛlɛ ka taa don nin fan kisɛ in kɔnɔ ka kɛ den ye maintenant a b'a den bɛ o fan ni o dennin bɛ sɔrɔ ka jigin ka taa i b'a ye fana k'a fɔ ko a bɛ komi den bɛ dilan nin yɔrɔ in de la maintenant a bɛ jigin ka taa dɔɔni bɛɛ n'i ka baara n'a taara yɔrɔ yɔrɔ la a bɛ baara dɔ kɛ baara dɔ bɛ kɛ fan kan fo ka fan kɔrɔbɔ ko ka fan bɔ an bɛ n'o de ɲɛfɔ infundibulum ale yɔrɔ de la sɛ o kisɛ an b'a fɔ o ma ko sikisɛ o CG ye sperme ye sikisɛ o ye spermatozoïde ye
o de be yele nya fo ngo woni no de be ni yoro la mi si kisa nunu spermatozoïde me do akono o la ni e she inséminé avec le temps ani tan nani ta wal sani i sperme ndo uduka ban do de be yele ni strain fa ka yele kana foya kana she muso fan kise kumbe ya ok o fan kise kumbe be do akono ka so ka jigi na jigina o yaso jaune dron e bala jaune na jigina jema mi so kala ni e she fan sa jema no te boala o jema ya mafumo ko albumin o be dakanya na jigina tuguni membrane yero ni chef anchi sisa ni fan sampotra imbo ibe membrane do fana yakantu datugula flana yaka o datugula imbeke yandi do ab komi jaune meya album meke datugula imbeka ka naso la ka jigi koki be kaka shere mimba datugu calcium mi me da sheka chef farayere chef an farayere be daka yoro de la abe so ka ninke ka so ka bo na bora sisa o chef an dali ou la courage be yele 15 minutes après 30 minutes après courage chef si kise do fana be yele spermatozoïde do fana yele tunu kata oke ore la clé otle shebe fan kelinda meta fan yere abeda fe fan nugu min fe wolo nugu min fe ale ni sheka dogon gram kelen do fitin do mais ni sheka lo dudu so abeke fo gram 1 fly a longueur be bo set la wolo la kata fo 32 cm la comme abe comme tabe comme jama jamba meta na be kanga na e fan foloda fan folo ko fa be bo 22 cm la mugani fla kata fo 77 la abe multiplié par 3 muna passa be buna ko sobe na tla la fanta la saka sigin tuguni don ye chef ka sana be fanda la kanga ke brûle bay na tla la fanda la saka ke fitini tuguni maintenant yoro kilingile fana be ni ajete na be na longueur enfant dibulum an yoro folo minke o ye 11 cm à peu près centimètre temps a saba be centimètre magnum o la to ko magnum magnitude ko refe mi ga boto o kana belebele ba yo o ko re wolo nugu jamanja yoro to ko magnum o de ka jana be mais alo yere la abe temps min ko kon abe heure flani sabadron ke fami heure flani sabadron ko alors que ni ata sisan yoro laban ama foko fan yere be sigi yoro mi o longueur est 10 cm droni mais c'est fami seka o fami seka fo heure mwani kele ni ko kono do ab comme chaque 24 heures heure sababe ke yoro to be la mais heure mwani kele o de be ke yoro ina ma fo mi mako ko ma wolo chere ab comme utérus quoi ab comme wolo si dembe sigi yoro mi muso kono femme sigi yoro mi chef na kono yoro la boni ajete mina chef fle ne nyami fo o de be kan nyefo ya ni ajete mina sasa femme folo jaune do après diamant be kaka après membrane folo be kaka après coquille be kaka chef farali yere kaka do ba ajete mina ni nta sabe saka video jo nyoro la ka lege doni infant dibulum bi abetan doni ko kono ab fertilisation be ken chef ani si kise be yoro nyogon kubea abe jigi magnum kono o ka ja ma be era flani saba drone kay apta isumis kono be era flani saba kay mais utérus yere femme mararo mo fo tan shege kata fo moani wor la on la fa ko 21 heures moani kile nyoko na moyen drone chef femme frani ajete me na nya fo chogomi a kono na ne be dlan folo jaune folo be soka dlan diamant folo be soka dlan diamant flana be soka dlan ani membrane ani laban bo cheleze aba fo ma cheleze o ye mi nyame no fo na me incubation fo to mami ni me comme duru kesa de be jaune ni membrane noro nyogona pour que ni chef demi kan lamo akana noro chefan kerela parce que na noro la chefan kerela atisa ka balo o la nanye chefan bla incubation koro ama yelema parce que ni ma yelema be noro mi ma badi ka noro o de ni parce que ni ya yelema akante tonomi mina parce que juru no de bala ab comme den kante tonomi na baraju e chugomi akacha ate tonomi avec tonomi bado ma tonomi wati bela o ba to ni chelezi o de to yo yida do jaune flense ça ni ya jete ni chefan rebe kan marasa jaune ne be ka dumini non ni video la me kan nyefo dro chefan rebe dlan to pour kan afamu mais na incubation fa do me ambulu be nyefo akono mais chefan fana wo chama ne ba kono a wo bita fo wa wo batanila 10,000 por wo nu ne ba kono finya be do mi fe chefan nga seka ni nakili wasa akaseka finya so akona na nyeba la fana chefan jaune fana o de be ka dumini mais ta chambre à air ni donc chambre no de be wala ni mo be chefan bla incubateur ko be chambre air ni bla sans fait parce que air mi ko mi finya do yoro di o la iba yele mais ta air bla do me be air bla sans fait ni be ba yela chefan structure la mina of enso kan ake mais tani e membrane fata chefan coquille fata chefan datula ima wom nu nyafo parce que abekomi calcium de noro nyoma o de kama na me dumini de chema me calcium kala parce que calcium in kera mun kama pour ka find datu o la ni chebe ka poulet de chair anti calcium kama kala parce que ma kala a kolo drone kama anta kala fanda kama ni chelaze mi fo fleno o bekomi juru kisa de mi me jaune ni ani diamant membrane noro nyona walsa
ni shefan be kan ka kɛ i be kan ka shɛ tɔrɔ i b'a yɛlɛma wasa kana nɔrɔ shɛfan fɛn na n'a nɔrɔla la dɔrɔn a bɛ shɛdennin faga shɛfan yɛrɛ filɛ n'i ye shɛfan fana ta i bɛ fɛ ka dɔn n'a kaɲi a man ɲi ni kura don kɔrɔlen don n'i y'a dayɛlɛ k'a kari k'a bɔn n'o y'a sɔrɔ jɛman fɔlɔ ni jɛman filanan parce que yɔrɔ jɛman fitinin dɔ b'a kɛrɛfɛ o ka girin donc an b'a fɔ ma ko le blanc fluide ani blanc visqueux min ka girin o de ye girinma fluide kɔrɔ min komi jilama mais ni shɛfan ye kura ye sisan i b'a santi ko blanc visqueux jɛman min bɛ joni kɛrɛfɛ nuguman kɛrɛfɛ n'a ka girin wa n'a ka dɔgɔn o kɔrɔ ye ko shɛfan ye kura ye mais n'ale fɔlɔla ka seri ka taa ka bonya dɔrɔn o kɔrɔ ye ko shɛfan ye kɔrɔlen n'i bɛ fɛ ka shɛfan kɛ incubation na sisan i b'a dɔn o de fɛ donc n'i ye shɛfan kari n'a u shɛfan 1 ni 3 ni 4 kɛlen o kɔrɔ i ka shɛfan fɔlɔla ka kɔrɔ parce que ni shɛfan kɔrɔla a den tɛ tɔɔrɔ ka ɲɛ wa ni shɛ fana bɛ fan da shɛw fana siya tɛ kelen dɔw bɛ fan fitinin da 3 ni 4 da k'u jɔ an b'a fɔ ma ko moment de pause dɔw fana bɛ caman de da k'u jɔ bon n'an bɛ shɛ ta an b'a ta o kan fana de kan ka kɛ shɛ ye min ale fan a bɛ caman de da an b'a fɔ ko séquence caman da ka sɔrɔ k'a jɔ bon ni shɛ delila la a bɛ n'a degera fan fitinin dali la dɔrɔn a tɛ caman da o de kama an bɛ fɛ ni shɛ ye fan da i bɛ fan ta ka bɔ a kɔrɔ walasa a ka fan wɛrɛ da parce que n'i ye fanw to a kɔrɔ a bɛna miiri k'a sigi tuma a bugun tuma sera fan ninnu kan n'a dun bɛ bugu a tɛ fan wɛrɛ da parce que a kan k'a kɔnɔ f'u ka tile 21 kɛ o de la an bɛ fan bɔ shɛ kɔrɔ don o don walasa a ka dɔ wɛrɛ da maintenant an b'o kɛ mun na parce que an bɛ fɛ ka shɛ siya fana de ta shɛ siya minnu bɛ fan caman da shɛ siya minnu fana ni shɛ cɛ ni shɛ muso jɛra o b'a to fan bara i ka fan kelen ci bon nin yɔrɔ la an bɛna fɔ an kan ka mun de kɛ walasa an ka shɛ muso a ka fan da a ka se ka nɔgɔya en même temps fan in ka kɛ fan ye fana min bɛ se ka tɔrɔ fɔlɔ ye min ye k'a kɛ shɛ ye min n'a fan bɔra a fan bɛ mɛn walasa san'a ka kɔrɔ filanan fana an ka jateminɛ kɛ k'a fɔ ni shɛ cɛ ni shɛ muso jɛra o kɔfɛ combien de temps a b'a ta shɛfan a ka bɔ fan bara in kɔnɔ donc ça veut dire que ni shɛ cɛ ni shɛ muso bɛ kan ka jɛ ferme kɔnɔ sisan an bɛ fɛ u ka jɛ kosɛbɛ walasa CG sperme ka don shɛ muso kɔnɔ waati bɛɛ parce que ni shɛ cɛ ni shɛ muso jɛra an b'a fɔ min ma ko copulation jɛ o b'a to shɛfan bara in a ka fan ci ka bɔ a kɔnɔ donc ovulation a bɛ nɔgɔya ni copulation ye ok donc ni shɛ cɛ ni shɛ muso tɛ ɲɔgɔn kan ni shɛ muso b'a damana ten a ka ovulation bɛ sumaya shɛ cɛ ka présence b'a ka ovulation caya parce que n'u jɛra o b'a to ovulation ka kɛ an bɛna fɔ sisan ni shɛ cɛ ni shɛ muso jɛra a bɛ tile joli de ta sani CG min donna a kɔnɔ a ka se ka fan ninnu tɔrɔ ka du kɔnɔ walasa ka kɛ shɛfan ye min bɛ se ka tɔrɔ n'i ye shɛ ta a bɛ tile 10 fo tile 14 ta n'i ye kule ta a bɛ taa fo kalo 1 ni kalo 1 ni tilaŋa donc ça veut dire que n'an ye shɛ inséminé ou bien ni shɛ cɛ ni shɛ muso jɛra a bɛ se ka fo semaine 2 ta CG min donna a kɔnɔ sperme min donna a kɔnɔ spermatozoïde bɛ bɔ donc an bɛna ɲɛfɔ olu bɛ yɔrɔ jumɛn shɛ muso yɛrɛ kɔnɔna na CG sperme ni a mara yɔrɔ de bɛ yen a bɛ wo dɔw de kɔnɔ bon nin y'a sikisɛ yɛrɛ ye tan spermatozoïde yɛrɛ kunkolo ye donc nin y'a belebeleba ye k'a yira microscope la a filɛ nin a yɔrɔ ninnu fana bɛ ten o komi kunkolonin bɛ kan ka bɔ tan a bɛ komi u dogo wo dɔ de kɔnɔ shɛ muso kɔnɔ min don o don kelen bɛ bɔ don o don kelen bɛ bɔ bon n'an bɛ shɛ yɛrɛ siya ta an bɛ siya ta min shɛ cɛ sperme bɛ maa kɔnɔ kosɛbɛ san'a ka bɔ o b'a to an t'u inséminer kosɛbɛ donc ça veut dire que shɛ muso o la an ye kelen ka cɛ ka kuma fɔ an ko cɛ bala mara yɔrɔ tɛ cɛ bolo a bɛ muso de kɔnɔ donc non seulement parce que n'i ye mɔgɔw ni bagan tɔw ta sa tile 1 tile 2 dɔrɔn sperme bɛ sa alors que shɛ la a bɛ fo tile 14 kɛ sperme balolen don a kɔnɔ spermatozoïde balolen don a kɔnɔ CG ninnu sikisɛ ninnu balolen don a kɔnɔ walasa u ka se ka yɛlɛ an ye min fɔ oviducte fɛ ka se ka taa don fan muso ka fan kɔnɔ walasa den ka se ka bɔ o la ni fan bɔra a bɛ se ka kɛ fan ye min bɛ tɔrɔ donc nin ne sera ka idew bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'a yira k'a fɔ shɛ muso a wolonugu bɛ tan de ni wolonugu ta fan kisɛw bɛ yan de olu bɛ jigin infant bidiban kɔnɔ mais shɛ cɛ o sikisɛ spermatozoïde bɛ yɛlɛ de nin fɛ ka taa don kɔnɔ ka kɛ den ye o den bɛ jigin jɛman bɛ k'a kan après membrane fɔlɔ bɛ k'a kan après coquille bɛ k'a kan a bɛ sɔrɔ ka heure 10
ani kɔnɔntɔ fo ka taa heure 20 ani 4 ɲɔgɔnna kɛ nin kɔnɔ ou bien tuma la an b'a fɔ n ko 21 heures o ye moyen ni heure 21 ka sɔrɔ ka kɛ fan ye ka bɔ donc ça veut dire que ni sɛmuso n'a inspirera siji sperme bɛ to wo dɔ de kɔnɔ yan ka tile damani kɛ ka se k'a ka baara kɛ walasa i kana inséminer don o don mais nin fana na erreur dɔ bɛ kɛ fɛn dɔw la tuma dɔ la fan tɛ da muso kɔnɔ an ye fɛn min infant dibidon min ko min lɛfɛ tuma dɔ la fan bɛ bi ka bɔ ale kɔnɔ donc a bɛ to sɛ kɔnɔ donc sɛ dɔ bɛ yen n'i y'u da la i b'a ye fan b'u kɔnɔ mais a tɛ wolonugu kɔnɔ parce que a binna ka bɔ wolonugu kɔnɔ dɔw fana bɛ yen an y'a fɔ n ko tule ovidactine tuma dɔ la an y'a fɔ kelen dɔrɔn de bɛ sɛ la mais sɛ dɔw bɛ yen fila b'u la o bɛ kɛ par erreur tuma dɔ la fana i bɛ sɛfan fila sɔrɔ wolonugu kɔnɔ o tɛ normal ye parce que o bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais a sɛfan ninnu tɛ se ka tɔrɔ donc nin ye video ye k'a yira o la k'a fɔ sɛmuso n'an y'a kɔnɔna faamu o b'a to an bɛ se k'a baara kɛ ka ɲɛ k'a yira k'a fɔ sɛmuso kɔnɔ wolonugu a bɛ se ka fɛn caman ɲɛ fan bɛ da en même temps siji o min ye sperme o fana marayɔrɔ b'a kɔnɔ donc n'an bɛ sɛ fana choisi an y'a fɔ an bɛ fɛn de choisi sɛ de ta min n'a ye fan da a bɛ se ka fan caman da san'a k'a jɔ wa fana a ka fanw a caman bɛ tɔɔrɔ parce que sɛ dɔw bɛ a sɛ yɛrɛ de fan caman tɛ tɔɔrɔ an b'olu bɛɛ choisi donc j'espère que an ye nin faamu an y'a faamu fan bɛ da cogo min fan bɛ bɔ cogo di mun de la fan dɔw bɛ tɔɔrɔ mun de la fan dɔw tɛ tɔɔrɔ donc an bɛ n'o question de poser video kɔnɔ inchallah donc a k'an bɛn sen wɛrɛ aw ni ce aw ni baraji merci beaucoup